assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. An ka foli ni tanuni bɛ aw ye. Aw minnu bɛ siraba kumakan jamukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ assurance lafiya mɔgɔw ye olu minnu sɔnna kan an dɛmɛ jamukan in kɔnɔna la. Bi an ka jamukan na an bɛ welewelemada kɛnɛ kan. Ani maa min bɛna bi welewelemada kɛnɛ kɛ o ye jamana in yiriba dɔ ye. Ka d'a kan a bɛ jamana in sigikan fɛn caman dɔn. O la an ka faamuyali la ni b'i ka jamana ko caman dɔn an b'i jate k'a fɔ i ye yiriba dɔ ye. Ani Abdoulaye Anan Jite de bɛna bi siraba kumakan jamukan na bɛn ɲɔgɔn fɛ. Ni maa min bɛ arajo Kiledu la ye sɔgɔmada fɛ i b'a ye ale de bɛ kuma fo ka se 9h ma a bɛ an ka jamana fɛn caman fɔ. O la Abdoulaye an b'i fo. Ne fana b'aw fo n bɛ jama fo an ka filɛbaaw an b'u fo aw ka télévision so a ɲɛma fo a dangan an b'u bɛɛ fo aw ni ce a y'an wele an nana an bɛ kun. An ka jamukan in a ka laɲini tɛ foyi ye fo dɔrɔn accident ko bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogo min na o bɛ taa sira fɛn o fɛn fɛ o bɛ taa siraba sariyaw ɲɛfɔli welewelemadakanw an b'olu kɛnɛw labɛn a bɛɛ kɛkun de ye maa minnu murutilen don siraba sariyaw labatoni na olu bɛ se ka siraba sariyaw labato cogo min na. An y'a fɔ kuma daminɛ la k'a fɔ i ye jamana in yiriba dɔ ye an y'a fɔ k'a d'a kan i bɛ fɛn caman dɔn jamana in kɔnɔ. Abdoulaye an bɛ fɛ ka ɲininkali daminɛ ni mun ye an ka jamana in Mali la sira fɔlɔ minnu sigira jamana in kɔnɔ est-ce que i bɛ se k'i da don o sira fɔlɔ ninnu sigicogo la ani a sigitumaw la k'o ɲɛfɔ lajɛlikɛlaw ye. Ayiwa n b'a fɔ i ni ce k'i ɲininkali la e ko aw ka émission kun ye ka accident k'a dɔgɔya o de y'a kuma fɔ k'a ɲɛ yɛrɛ parce que accident maa tɛ se k'a bali tuma dɔw la mais i bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'a dɔgɔya. Donc fo mɔgɔw k'o dɔn kasara tuma dɔw la i se t'a la mais a ka ca ala fɛ waati dɔw la an yɛrɛ n'o don maintenant n'i ko sira fo an ka walawala dɛ sira bɛ yen parce que depuis wala sira bɛ yen o mais n'i ko sira tubabu ka sira dɔ don wa manaji ka sira ko don wa an ka laadala sira don wa donc n'i ko sira ne fɛ kuma ka ca mais n'i ko sira comme an bɛ circulation na comme an y'o ta nazaraw de fɛ. Donc ne hakila i b'a fɛ an ka kuma waati min na an ka Bamako bulonbaw u dilala waati min na an ka Bamako sira ɲuman dara la waati min na o tɛ wa ayiwa donc n'i ko sira bon mɔgɔw b'o faamu mais laadala la kan kelen bɛ yen kan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ an b'a fɔ sirama bɛda bamanan b'a fɔ bɛda donc an bɛ ɲɔgɔn ye o la donc siraba o ye belebeleba ye bɔlɔn bɛ yen o tɛ wa maintenant Bamako yɛrɛ ka Bamako kɛ Bamako ye ka a labɛn k'a dilan ka sira bɔ la ka a tracer pour que circulation ka se ka ɲa o yɛrɛ bɔra tubabu de fɛ parce que aw b'a dɔn nazara de y'an mara u y'a mara ni jagoya mara ye parce que u y'a kɛ colonisation ye u donna ka an se ta la u y'a minɛ ni fanga bilen de ye ka an kɔrɔkɛw kɛ u doda la. Maintenant an b'a fɛ ka mun fɔ jamana ye yan'an ka fɔ sira parce que tubabu yɛrɛ nana Bamako ya cogo di u nana pour la première fois le 1er février 1883 donc tubabu nana le 1er février 1883 u sigiyɔrɔ fɔlɔ bɛnna Meribada la Meriba bi yɔrɔ min na sisan o de ye u ka sigiyɔrɔ fɔlɔ ye bon ni Desbord nana Bamako a siginna o yɔrɔ la a y'a sɔrɔ Marijɛ Ɲare de bɛ chef de canton ya la o waatini Marijɛ Ɲare Titi Ɲare astafurla Titi Ɲare Marijɛ Ɲare fa Titi Ɲare de tun bɛ fanga la o waatini a y'a sɔrɔ kin sabara dɔrɔn de tun bɛ Bamako kurukara bɛɛ kɔnɔ
a kin fɔlɔ o ye ɲaare o yɛrɛ ka kin ye a b'a mun fɔ sisan ɲaare la a filanan o ye bozo ka kin a b'a fɔ o ma bozo la a sabanan o ye tawatila ka kin an bɛ mun fɔ sisan bagadaji ture ka kin o kin saba dɔrɔn de tun bɛ Bamako Nazara tun bɛ don Bamako waati min na le 1er février 1883 donc tubabu donna yan mais k'a sɔrɔ olu ka faba bɛ Kayi Medine u tun sigilen don yɔrɔ la u nana Bamako minɛ ka Bamako cogo filɛ ka baara daminɛ maintenant tubabu yɛrɛ ka gouvernement nana Bamako waati min na o ye an bɛ kalo min na kunu tɛmɛnen le 20 mai 1907 gouverneur fɔlɔ a donna Bamako kɔnɔ a nana train spécial de fɛ 5h29 du matin a tɔgɔ ye Jean-Marie Joseph Clausel ale de gouverneur fɔlɔ mun nana Bamako le 20 mai 1907 a taara sigi palais de Kouliba la maintenant k'u sigi Kouliba yɛrɛ c'est le capitaine de génie le chef des travaux PTT de la colonie française qui a tracé la ville de Kouliba donc olu sigilen sisan olu nana waati min na a y'a sɔrɔ mobile tun tɛ Bamako nana train de la a y'a sɔrɔ nɛgɛ juru sira dɔn a b'a fɔ kulusi train o de tun bɛ rail o de tun bɛ yan donc mobile tun tɛ Bamako donc a sigilen yan sɔɔni kɔfɛ a nana ale yɛrɛ ka mobile ye ka bɔ Kayi ka na n'a ye Bamako donc mobile fɔlɔ yɛrɛ mun donna Bamako o donna Bamako en 1942 o de ye mobile fɔlɔ une voiture a tɔgɔ ye torpedo o tun ye gouverneur ta ye o kɛlen de tun bɛ Bamako ka munumunu Bamako la maintenant tubabu ye Bamako u bɔra Kouliba parce que u taara sigi Kouliba u y'a sigi ni fɛrɛ de ye ko u bɛ sigi Kouliba parce que Kouliba bɛ Bamako sanfɛ ko n'u sigira Kouliba u ɲɛ bɛ Bamako la u ɲɛ bɛ Kati bɔ sira la ka bɔ Kayi ka na parce que olu bɔra Kayi ka na Kita ka na Kati ka na Bamako ko bon n'an sigira Kouliba an bɛ fɛrɛ mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ka biɲɛ kan mɔgɔ tɛ se ka bala an na parce que an ɲɛ b'a la n'an ye kan bila Kati ko mɔgɔ fana tɛ se ka bɔ Kati ka na an fɛ an bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ fana pɔnze ni banabaatɔ tora an sadasi ya an bɛ taa o furakɛ maintenant ka jigin Bamako ko fo sira de ka sɔrɔ ka jigin parce que olu nana y'a sɔrɔ sira tun tɛ yen sira tun tɛ yen maintenant olu ye mun de kɛ sisan u y'a daminɛ sira 4 fɔlɔ sira fɔlɔ ye b'o dɔn ka bɔ Kouliba ka n'a jigin Meribada la parce que olu tun bɛ Meribada la fɔlɔ yan'u ka yɛlɛ Kouliba donc a filanan u ye sira dilan k'a bɔ et puis sira yɛrɛ dilanla Bamako la k'a kɛ manaji ye a b'a fɔ goudron a daminɛna en septembre 1947 septembre 47 u ye goudron da ka taa Meribada la parce que olu y'u ka sun bɛɛ kɛ Meribada la hali n'i bi Bamako ani an ka dugu dɔ jate kɛ kilométrage la a bɛ daminɛ Meribada la et o Meribada fana an ka histoire bɛ bɔ o yɔrɔ la parce que sira 6 de bɛ o yɔrɔ la n t'a dɔn n'i y'a jate i ka circulation fɛ n'i y'a jate parce que n'i y'a jate ka bɔ Sudan club kɔrɔ la a b'a mun fɔ Carrefour des jeunes fɔlɔ tubabu b'a fɔ ma Sudan club Niger après maintenant aw ko Carrefour des jeunes donc o sira min bɛ tɛmɛ ka taa Modibo faso la o y'a veni Kase Keita o ye fɔlɔ ye a filanan a bɛ Sudan club ani foyer des métis foyer des métis o ye de ye ministère de l'éducation sisan tubabu nana waati min na olu ye tubabu ye den sɔrɔ an balimamusow fɛ n'an somɔgɔw fɛ donc u y'o bɛɛ minɛ k'a don o so la ko foyer des métis olu y'u ka den minɛ ka o so jɔ k'a dɔ la indépendance nalen de an y'a kɛ ministère de l'éducation sinon u b'a fɔ ma foyer des métis donc o fila cɛ sira mun bɛ tɛmɛ ka taa Barimali kɔrɔ la o de ye actuellement u b'a fɔ l'avenue Mamadou Konaté a sabanan i b'a ta ministère de l'éducation avec le dispensaire de fonctionnaires dispensaire de fonctionnaires jumɛn permis siège bi yɔrɔ min na sisan permis siège bi so min kɔnɔ o de tun ye dispensaire de fonctionnaires ye tubabu ka baarakɛlaw fonctionnaire olu tun bɛ taa furakɛ o yɔrɔ de la u b'a fɔ ma le dispensaire de fonctionnaires o de kɛra permis siège ye ka taa o la ka taa église ba da la ka taa bila BDM yanni ka se pont fɔlɔ ma o sirani o de ye l'avenue Modibo Keita o de ye sabanan ye a naaninan i b'a ta premier arrondissement commissariat central o de tun y'a tɔgɔ ye fɔlɔ u b'a fɔ ma commissariat central sisan u b'a fɔ premier arrondissement ka taa bila poste ba da la ka tɛmɛ ka taa bila fo Titi Ɲare ani Mari Ɲare ka sira la o ye ça on appelle ça i ɲɛ b'a la o sirani o de bɛ tɛmɛ donc o ye sira o de ye sira naaninan ye donc o de ye karamɔgɔ jaabi ye
Maintenant, à Dourna, au début, la chambre du Conseil Soudan, qu'on appelle la chambre de commerce du Mali actuellement. Ah oui, oui. Ale bi tɛmɛ ka taa arrondissement central la commandant Sekou Toumbe ministère de l'administration territoriale o de ye arrondissement central sisan o ko ministère de l'administration territoriale bon ale ni train gare ale ka direction générale ka tɛmɛ garda fɛ o de ye Dourna ye o b'a fɔ o ma sisan o sira tɔgɔ ye rue Baba Diarra sisan an bɛ waati min na a wɔɔrɔnan kɔni bɛɛ b'o dɔn ça c'est l'avenue de la liberté l'ancien avenue William Ponty ale de bi bɔ o yɔrɔ la ka taa Point-G ka taa Kulba ka taa Kati donc sira wɔɔrɔ de bi bɔ o yɔrɔ kelen na o sira bɛ n'u tɔgɔ de nin ye maintenant o yɔrɔnin fana taamasiyɛn belebele b'a la parce que monument fɔlɔ mun tun bɛ Bamako o de ye a b'a fɔ o ma Samori ka kɛlɛkɛ bon o tɛ Samori taabolo ye dɛ anw mɔkɛ n'an bɛnba mun taara guerre mondiale fɔlɔ diɲɛ kurakura bɛ kɛlɛ mun kɛra u b'a fɔ guerre mondiale a ma kɛ anw fɛ yan de mais an ka kɛlɛkɛcɛ de nana minɛ ye diyagoya ka taa n'a ye ka taa kɛlɛ kɛ donc u ka guerre mondiale parce que an yɛrɛ b'a la u b'a fɔ o ma les tireurs sénégalais olu ye cɛfarinya mun kɛ u ye dɔnniya tubabu y'a dɔn ye olu ye cɛfarinya kɛ u y'u ka joli bɔn France ka bɔ jɔnya juru la ka bɔ bolo la donc u y'o monument de kɛ ka kɛ tasibila ye ka u ka cɛfarinya dɔn u ye. Donc, c'est le monument des tirailleurs sénégalais pour la Première Guerre mondiale. Ce n'est pas le monument de Samori. Mais moi, il faut Samori que quelqu'un mais Amada. Allez au monument à Diora le 3 janvier 1924. Okay. Maintenant, donc, au Yoronina. Donc, tu vois, où il y a Srata, Kabo Kulba, Kanana au Yorola. Où il y a Srata, Kabo Yorona, Kata Mali, Amafo, Malitel siège, tu me Yoromina, Katana, Katana, Kati Duguma Srala. Tu vois, la rue du Ludo. O de ye filanan ye mun dilanna a sabanan o de bi tɛmɛ église ba da la ka taa dibida la u b'a fɔ ma la rue Mage o sira hali bi a tɔgɔ ma falen u b'a fɔ ma la rue Mage a naaninan mun dilanna goudron fɔlɔ la naaninan a 1947 mun bi tɛmɛ commissariat da la ka tɛmɛ poste ba da la ka suguba cɛci ka tɛmɛ sanfil la ka taa zone industrielle la ka taa babili kɔrɔnin na la route de Sotiba donc ninnu de ye goudron fɔlɔ mun dilanna tubabu fɛ waati min na tubabu nana. Lajɛlikɛlaw n y'a fɔ a ɲɛna ko yiriba dɔ b'an bolo sisan aw yɛrɛ dara la k'a fɔ yiriba don o wagati ni sisan cɛ yɛlɛma caman donna sira la n'a fɔra e yɛrɛ k'an ka sirabankanboli ɲɛfɔ mɔgɔw ye sisan e b'a ɲɛfɔ cogo di. Siraw cayara mais Bamako i m'a ye u b'a fɔ le quartier tubab ko parce que tubabu ye yɔrɔ mun dilan i ka kɔlɔsi sira fɛrɛlen don goudron ka bɔ so ɲalen don yiri turulen don donc diɲɛ ni farafin tɛ kelen ye u ka munumunu yɔrɔ bila a la tubabu talen ko an yɛrɛ ye indépendance ta an ye goudron dɔ dilan mais an ye goudron fɔlɔ dilan k'a sɔrɔ on n'a pas fait le plan d'urbanisation de Bamako goudron dilanna k'a sɔrɔ so jɔlen cogo min na ka goudron kɛ sow cɛ la ka goudron kɛ sugu la donc o ye degun yɛrɛ circulation ma fɔlɔ parce que an y'a ye sisan siraw ka dogo siraw bi don ɲɔgɔn na siraw bi sugu cɛci o tɛ gɛlɛya fɔlɔ ye a filanan ka taa mairie da la l'avenue Wolfenfen ka taa i b'a fɔ Grand Hôtel ale tɔgɔ kɔrɔ ye campement ye tubabu y'a jɔ waati b'a fɔ campement mais bi an b'a fɔ Grand Hôtel ka tɛmɛ l'école des travaux publics a b'a fɔ ma sisan bi ENI ka tɛmɛ le dispensaire central o waati tubabu parce que an bɛ tubabu la sisan a b'a fɔ CH Gabriel Touré ka tɛmɛ o la ka taa Kulikɔrɔ sira la ka taa Kulikɔrɔ sira la e m'a ye o sira fana a tun ye fitinin de ye donc Bamako bonyɛlɛ sinon a tun ye sira kelen de ye ka taa o yɔrɔ la ka taa bila fo Jelibugu Jelibugu bɛ yɔrɔ min na sugu bɛ yɔrɔ min na Bamako dan tun ye o ye ka taa Bulkasumugu Titibugu Moribabugu an bɛ yan nin si tun tɛ nin tun bɛ ye kungo ye ni fitiri y'i sɔrɔ wara bi tun bɛ dun i y'a faamu wa donc goudron mɔsɔn kelen de tun don mɔgɔw bɛ taa ka segin maintenant Bamako bonyana sisan mobili cayara bolifɛn cayara nɛgɛso cayara hadamaden cayara hali fɔli wotoro tun bɛ an bolo yan sisan tricycle a b'a fɔ katakatani o fana cayara donc mɔgɔw cayara Bamako dugu kɔnɔ ma se ka tracer bon autorité kan ka centre de k'a kari ka a assaini ka bolonba bɔ a la mais u sɔnna k'o kɛ donc o de kama n'i y'a ta Dabanani Dibida Arayida
sira kɛ ɲami dan do parce que sira ka dogo mɔgɔw ye sira ka dogo mobile ka ca tɛmɛsɛmɛ ka ca donc o de ye gɛlɛya fɔlɔ ye a filanan sariya batobali o yɛrɛ de y'a kɛ bisɛ ɲami. Ok, donc i ye fɛn minnu fɔ sisan k'a fɔ sira minnu dilanna sira minnu tun kan ka bonya cogo minnu ma bonya ten o de nana ni nin birisa ɲagami bɛɛ nin bɛɛ kɔnɔna la bolimafɛnbolila ka tagabolo kan ka kɛ jumɛn ye walasa accident ko in bɛ nɔgɔya cogo min na. N'i y'a mɛn éco-circulation sariya sariya kɔrɔ di fɛn dɔ bɛ yen n kan ka bato sariya sigilen sariya kɔrɔ di mun ka di ye i tɛ se k'o kɛ an b'i bali i kana nin kɛ an b'i bali parce que n'i y'a kɛ an b'i ɲangi on a dit que les lois sont venues pour limiter les libertés des hommes. Exactement. Ok o kɔrɔ di an bɛ sariya bolo da ka aw ka liberté ka dɔw bɔ a la k'a yira la fɛn min ka di ye n tɛ se k'a kɛ yɔrɔ min ka di ye n tɛ se ka boli cogo min ka di ye yɔrɔ min ka di ye n tɛ se ka mobili sugu bɛ don a la donc o de ye sariya ye a sariya fɔlɔ ye jumɛn e yɛrɛ man ka don mobili kɔnɔ bolifɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma yamariya yamariya kɔrɔ di permis kan ka sɔrɔ i bolo o de y'a fɔlɔ ye fɔlɔ parce que permis c'est quoi permis o de b'i yamariya permis kɔrɔ di i b'i yamariya permis de conduire nin de b'i yamariya i ka bolifɛn ta k'a don circulation k'a boli o de y'i sɛbɛn fɔlɔ n'o t'i la yɛrɛ i man ka don fɔlɔ o ye sariya sɔsɔ a filanan yanni ka permis ta i kan k'a ɲini circulation sariya ye jumɛn ye circulation sariya a bɛ dɔn mun fɛ auto école la parce que kalan de don i tɛ se ka fɛn dɔ i kun fɛ o n'i ma fɛn mun ɲɛɲini k'a kalan i tɛ se k'a dɔn i tɛ se ka na dɔn parce que se bɛ n bolo n bɛ bolifɛn san n bɛ n fili mɔgɔw cɛla ko n baga n b'a kɛ cogo min na hadamaden tɛ bagan ye o donc fo i ka taa auto école ye jumɛn ye i bɛ taa dɔnniya de ɲini i bɛ taa circulation bɛ kɛ cogo min na a kɛ cogo a kɛ waati mun kan ka kɛ mobili jumɛn de kan ka boli a kan ka boli waati jumɛn a kan ka boli vitesse jumɛn hakɛ jumɛn na n'i t'o dɔn i tɛ se ka circulation kɛ ka ɲɛ donc mɔgɔw ka taa auto école la parce que auto école an bi don circulation la mɔgɔ caman bi don circulation la ne ye wari sɔrɔ wa 70 la ne ye n ka jakarta san n yɛlɛla kan parce que n bɛ se k'a sama mais n b'a sama cogo di ne t'o dɔn parce que n'i donna circulation kɔnɔ taamasew de bɛ yen aw b'a fɔ o ma panneau o ye taamase ani taamasɛrɛ bamanankan na taamase bɛ yen taamasɛrɛ bɛ yen taamase ye jumɛn ye a ni kɔrɔ di ni min b'u fɔ n'i t'o dɔn dɔrɔn i bɛ na ni gɛlɛya ye circulation ye o y'a filanan ye a sabanan n'i y'a dɔn mun de kan ka kɛ fo i k'o dɔn i yɛrɛ ma maintenant taamasɛrɛ ye jumɛn ye n'i sera nin i kan ka bɔ a kan o ye tiɲɛ ye mais a dagalen don ni vitesse hakɛ de ka bɔ a kan n'i t'o dɔn o fana ye gɛlɛya ye o tɛ wa parce que wo in bɛ se ka boli yan mais n bɛ boli cogo di waati jumɛn parce que sira fana dɔ bɛ waati de b'a la pour que ka bɔ a kan bon anw maliyɛn anw t'o bɛɛ de jate sisan a sabanan an b'a dɔn an b'an tugu i m'a ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ n ma kalan ne ma plaque ye n bɛ panneau ye n t'o dɔn mais maa si tɛ Bamako mun b'a fɔ n t'i fɛ dɔn kɔni u b'a fɔ feu les panneaux de signalisation u b'a fɔ feu olu yɛrɛ b'a fɔ feu rouge an ka feu rouge feu tricolore sisan an b'a fɔ feu tricolore parce que couleur saba de b'a la tuma dɔ naaninan b'a la mais fo i k'o fana dɔn naaninan b'a la i b'a sɔrɔ tuma dɔ la feu fitinin fana panneau so fana b'a la feu fitinin dɔ b'a la i bɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la duurunan b'a la o ye kala ye mun bɛ se k'a yɛrɛ kɛ i bɛ se ka fara n'i t'o dɔn ni e kan ka fara i bolo fɛ mun bi droite fɛ o man ka tɛmɛ e nana i kari o la i mana ni kasara ye donc fo i tɛ se ka don circulation la ni permis t'i bolo i tɛ se ka don circulation la n'i ma taa kalanso la mun ye u b'a fɔ auto école k'a dɔn mobili bɛ boli cogo min na vitesse bɛ don cogo min na fo i ko dɔn mobili suguya jumɛn de bɛ n bolo n'a boli mobili ni mobili a bɛ boli sariya jumɛn kan parce que tuma dɔw la les gros porteurs a bɛ yen les petits porteurs bɛ yen les voitures légers bɛ yen moto bɛ yen tricycle bɛ yen nɛgɛso bɛ yen nin bɛɛ n'u ka boli sira ye tuma dɔw la yɛrɛ mɔgɔw t'a dɔn parce que fili caman bɛ mɔgɔ sɔrɔ ye jumɛn ye panneau ye sugu saba de ye a fɔlɔ ye mun jɛlen don an b'a fɔ panneau mɔgɔ mun b'o dɔn a filanan ye jumɛn mun desilen don dugumala la tɛrɛ la mɔgɔ caman t'o jate o
ala ko lulu mu kuma de u bɛ kuma tuma dɔ la mɔgɔ b'a fɔ n'i ye kogo ye n'i tɛ kogo ye n'i ye tɛmɛ sɔrɔ yɛrɛ tuma dɔ la b'a fɔ bon n'i ye nin ye n'i ye sɛnɛmɔgɔ ta ye i kan ka i tamagani kan mobili man ka yɛlɛ i kan mais mobili ti an b'a ye durunitigi ni takisitigi bɛ taa jɔ fo o tɛrɛ yɛrɛ kan siɲɛ kelen tubabu dugu la mun de y'anw ni tubabu b'u sariya bonya o n'a fɔra arrêt piéton kɔrɔ di sɛnɛma n'u bɛ jɔ yɔrɔ min na mobilitigi b'a jɔ k'u kɔnɔ u b'u tagama u fɛrɛ ma u tɛ pressé d'ailleurs dɔw yɛrɛ bɛ yen ni mobilitigi taara jɔ o kan dɔrɔn sɛnɛmatigi bɛ yɛlɛ mobili yɛrɛ kan ka jigin k'a yira ale kɛ i tɛ sariya la a tɛ se ka foyi de k'a la a sabanan a gɛlɛya jumɛn ye an ka ɲɛmaw mɔgɔ mun bɛ sariya dilan mɔgɔ mun kan ka sariya tɔbɔtɔ k'a kɔrɔsi olu tɛ ɲɛngini kɛ olu yɛrɛ fɔlɔ tuma dɔw la olu yɛrɛ bɛ mauvais exemple souvent n'i ye porte d'uniforme de ye olu bɛ sens interdit boli mɔgɔ bɛ jɔlen don olu bɛ na ka tɛmɛ mɔgɔw kan o tɛ misaliya ɲuman ye donc n'i ye sens interdit boli n'i ye ɲɛngili kan ka mun kɛ o kan ka k'a kɛ ye an y'a ye jamana dɔw la ni polisi y'i minɛ ni fari t'i bolo polisi tɛ 200 minɛ la a b'a fɔ i ka mobili jɔ i bɛ taa ambuli ɲini i bɛ n'a k'a la n'i y'a k'a la polisi b'i bila n'o kɛr'i la siɲɛ 2 i tɛ boli ni lumière t'i la an y'a yɔrɔ dɔ la ni polisi y'i minɛ ni e ka far de man ɲi n'i ka far man ɲi a b'a jɔ a b'a fɔ i tɛ se ka taa i bɛ taa ɲini de ka mécanicien ɲini ka n'a dilan n'o 2 kɛr'i la e b'o kɛ feu lajɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ feu la feu bɛ kuma parce que bilenman ko i bɛ farati la danger nɛrɛmuguma mun bɛ clignoter i bɛ farati la janto yɔrɔ la dɛ ni bilenman kɔni minɛ dɔrɔn i bɛ jɔ ni nɛrɛmuguma ni binkɛnɛma minɛ i bɛ tɛmɛ mais an bɛ mun de kɛ mɔgɔw y'a ye olu b'a fɔ farati yɔrɔ u b'u fu ka tɛmɛ o waatini e y'i fu n'a sɔrɔ y'a minɛ ni nana e mana ni kasara ye donc fo mɔgɔw ko o dɔn ensuite vitesse bɛ taa yɔrɔ min na mɔgɔw t'o dɔn dugu kɔnɔ circulation tɛ vitesse ta yɔrɔ ye mais yan n'i ye mobilitigiw ye duru ni taxi ani hadamaden gansan yɛrɛ ka vitesse ta i b'i alakali kɛ ko affaire ba de b'i bolo k'a sɔrɔ ta yɔrɔ si i b'i teliya i k'i teliya i ka taa dɔgɔtɔrɔso la o i k'i suma i ka se jumɛn de ka ɲi bon nin de ye gɛlɛya ye circulation la a duurunan anw yɛrɛ ka jogo parce que circulation la bɛɛ yɛrɛlen don an kafalen don maa si tɛ sɔn ka sabali ka mun ye on dit la première règle de la circulation c'est la tolérance exactement la tolérance o ko an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ donc n bɛ n ka droit kan mais ni n donnen ɲɛ n bɛ se k'a to a ka tɛmɛ k'a sɔrɔ a tɛ circulation fɛrɛ a t'a ɲagami n b'o to yen n t'o to yen n b'a fɔ parce que n bɛ n ka droit kan n tɛ sɔn i b'i ka droit kan mais ale y'a engagé ka ban a ye n car mun na i b'a serré i b'o embouteillage kɛ fu falaki a to a ka tɛmɛ mɔgɔw t'o kɛ an bɛ circulation na an kɔni presselen tɛ dɛ parce que an bɛ ligne la an ma sigi ka ran kɔnɔ comme e nana e presselen don i bɛ 3e ligne créer i bɛ taa i kun b'o ɲɛfɛ n'a sɔrɔ min na i b'a fɔ k'i sori k'a sɔrɔ i m'a ɲini o tɛ kasara ye wa o tɛ kasara ye wa e bɛ pont sanfɛ e bɛ 120 à l'heure la jɔ wɛrɛ b'i bolo pont la o tɛ kasara ye wa ayiwa donc fo an k'o bila Abdoulaye an ka jɛmukan in ka sera a dan na tiɲɛ yɛrɛ la ni ɲininkali caman b'an bolo an ma se ka se a tilancɛ ma n'Ala sɔnna ma an bɛna don wɛrɛ ɲini walasa ɲininkali tɔ ninnu bɛ se ka kɛ u ye n kɔri k'a fɔ ko wagati sera kuma laban min b'i bolo kuma laban mun bɛ n bolo n b'a fɔ mɔgɔw ye ni ɲɔgɔn tɛ janto yɛrɛ la o de ɲɔgɔn tɛ accident caman n'i y'a ta n'i ye accident 100 ta a 90 bɛ ye hadamaden ka farati de ye ne t'a fɔ nɛgɛ t'a la dɛ mais a hadamaden farati de ka ca n'a bɛɛ ye mais n b'a fɔ mɔgɔw ye fana hadamaden ni bolifɛn b'i bolo bolifɛn ye comme hadamaden ye de n'i wulila sɔgɔma o sɔgɔma i kan k'a kɔrɔsi k'a lajɛ ni tulu b'a la ni ji b'a la ni frein ka ɲi k'a chauffer k'a boli mais maa si t'o kɛ parce que ne bɛ boli dɔrɔn ne t'a dɔn mais nɛgɛ don e ma dilan o donc n'a fɔra i ka 50 kɛ yan 50 kɛ n'a ko moto bɛ boli yan kana yɛlɛ a kan e ye mobili ye n'a fɔ n'i ye mobili boli ye n'i ye moto kana yɛlɛ a kan n'i ye panneau ye i y'i jɔ n'i feu dilanna i y'i jɔ a laban o ka polisiw bonya parce que tuma dɔw la mɔgɔ caman u b'u erreur la
ni féminin do ay ta féminin k'a sɔrɔ police de b'a régler ko ni police bɛ circulation na n'ale kɔni y'a bolo ka taa dɔrɔn ale de fɛ ale de bɛ yamaruya di mɔgɔw ka tɛmɛ donc k'u ka police bonya ni police circulation u ka muɲu u ka sabali et puis ka ba neni ni fa neni bani u ka bila o tan dɛmɛ nafa foyi t'o la nafa t'a la Serifula lajɛbagaw ani Abdulaye Anan tun bɛ ka bi jamukan labɛn bi welewelema kɛnɛ labɛn hakili la a ye caman faamu Abdulaye an b'i fo ka da kan i ka baaraw bila ka na fara an kan walasa an ka se ka mɔgɔw ladi ka se ka accident ko nɔgɔya aw garisɛgɛ kɛra nin de hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ